last night, if you live in the DC area, you would know that this was a clear night. Kunu sufɛ sankolo tun jɛlen don. Pankuru n'o ye hɛlikopɛr o tun bɛ pankuru bolisira jɔnjɔn dɔw kan. Ni sigilen bɛ Washinton sigida fan la. I bɛ hɛlikopɛriw ye minnu bɛ wuli ka jigin baji da la. Nin pankuru bolicogo nin bɛ kɛ tuma caman ni sigilen bɛ Washinton. Nin tɛ fɛn ye min tun tɛ ye fɔlɔ. Sɔrɔdasi pankuru ka boli ji da la ani pankuru ka jigin DC pankuru jiginyɔrɔ la. So this was not unusual with a military aircraft flying the river and aircraft landing at DCA. Reported we have located the... An ye pankuru fila bɛɛ yɔrɔ sɔrɔ. American Airlines ka pankuru ni ɲɛfɛla wulicogo nin tun jɛgɛnna. A tun bɛ tilayɔrɔ saba danfaralen na. A cɛsirilen don ji la. O la, a ɲinini baaraw bɛna taa ɲɛ bi alamisa. Nin pankuru ni ɲɛfɛla bɛ ka lasɔrɔ cogo kɔrɔ la. NTSB n'o ye jamana ka bolimafɛn ko lakanani tɔnba bɛna pankuru ni sɛgɛsɛgɛli daminɛ. Jɛkafɔ kɔnɔ ni FAA Amerique pankuru ko ɲɛmɔgɔsoba kunnafoni bɛɛ la dalajɛ minnu bɛ an bolo walasa ka ɲɛta ɲuman sɔrɔ. For the American people. Again, I think whether it was air traffic control, whether it was military aircraft, helicopters, or the American flight,